Biye tene septembre kalo kile mugan ani saba samba fila ani tani kononto anga foli ni waleɲuman be ka ɲɛsi aw ma aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ taw an b'a fɔ ɲɔgɔn y'a kuma selen ka sangani Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye ni ɲinɛya san 59 ye o kadra kɔnɔna Mali jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Boubacar Keita ka fara a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen kan ani Mali terilakaw minnu bɛ an fɛ jamana kɔnɔ yan u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛnɛmaya nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔ k'u ka nisɔndiya yira an ka ɲininikɛlaw ka kuma galamani na an ka jɛ ka ɲɛmadenw ka fɔtaw fɛ. An bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye adversaire yira an na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ san wɛrɛ ta a ko yira an na jamana sumalen na a ko yira an na jamana basigilen na san 59 caman kɛra an b'a ɲini Ala fɛ hali bi a ka caman yira an na nɔgɔya kɔnɔ sutura kɔnɔ kɛnɛya kɔnɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ ni Ala y'an dɛmɛ ni an y'an yɛrɛ dɛmɛ gɛlɛya in an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛyara donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ko to ɲɔgɔn ta la walasa hali bi jamana bɛ se ka basigi cogo min aw minnu ye lasirikɛlaw ye a y'an dɛmɛ ni Ala sɔnna n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ an de ka jamana don a bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Ala barika la. Ni fɛtiw san o san ni nin sera an bɛ hakili jigin an fa minnu y'an indépendance lase an ma o bannen kɔ ka duwawu kɛ anw yɛrɛ ye an surtout bi min bi ye Mali bɛ lahalaya minɛ ka Ala deli masa Ala k'an ka jamana basigi Ala y'a basigi Ala ka hɛrɛ kɛ an ka Maliden bɛɛ la ye a cɛ n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔ. Bi ye kunnawolo don de ye bi an hakili kan ka taa mun na Mali kun bɛ cogo min na Mali indépendance sɔrɔ cogo min na an ka cɛbaw ani an ka musobaw minnu ye kɛlɛ kɛ pour que Mali ka sigiya sen kan ka bi c'est vrai que gɛlɛya bɛ mais an k'an miiri kun na min sera ka kɛ kun na a kan ka se ka kɛ bi a kan ka se ka kɛ sini Maliyɛn bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Maliyɛn bɛɛ ka jija bɛn ka na jamana la Maliyɛn bɛɛ k'u jija ka avenir lajɛ ɲɔgɔn fɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na Mali bɛ bɔ gɛlɛya la cogo min na bi ye nisɔndiya don ye mais bi ye miiri don fana ye an ka miiri kun na an hakili ka taa sini na pour que sini ka diya a ka kɛ kunu ta ɲɔgɔn ye donc an bɛ duwawu kɛ Maliyɛnw bɛɛ ye ka duwawu kɛ Maliyɛn muso n'a denw ye ka duwawu kɛ an ka denw ye an ka denmisɛnninw ye ka jamana ye minɛ n'u bolo fila ye Maliyɛn k'u jija Mali ka bɔ gɛlɛya ma hɔrɔnya ni tanga min tun bɛ Mali kan vraiment Mali ka to a togo kɔrɔ la a ka don mɔgɔw dusukun na a tun bɛ cogo min na fɔlɔ la wa k'an b'o duwawu de kɛ bi ka duwawu kɛ Maliyɛnw bɛɛ ka kɛ to Mali. San 59 o sɔrɔlen yɛrɛma hɔrɔnya hukumu kɔnɔna na o kadara kɔnɔ jɛkulu min n'an b'a wele ko Association Malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme bakuruba la AMPJF ale ni sotiba musow jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛnɛmaya nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔna na min kɛra sibiri su ka dugusɛ kɛ kari la a kɛra sotibakaw fɛ maa caman yera kɛnɛ kɔnɔna na a ko bɛɛ lajɛlen fajala tun dira an ka seko ani donko tigilamɔgɔ dɔ ma n'o ye Nape Sajo ye an ka ɲinikɛla minnu tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ ka ɲɛmadenw ka sɔrɔlaw fɛ. Ni nisɔndiya fɛti a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ni Mali jɔnjɔn foli ye n'o ye an ka hymne national ye. Ka sanga ni Mali jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye ni ɲinɛta ye a ta ko 59 ye sotiba musow u jɛra ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛnɛmaya nisɔndiya ni bonya ni karama ye. An ka bi lajɛ sigida kɔnɔ yan bi an nana jateminɛ kɛ ko an ka sigidaw kɔnɔ denmisɛnninw bɛ tagala bolo wɛrɛ de fɛ min tɛ anw mɔna bolo min kan donc an y'a jateminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka décider k'a fɔ k'an bɛ kɛnɛ sigi Mali ka naissance anniversaire la ka fɛn dɔw ɲɛfɔ an ka denmisɛnninw ɲɛna an denmisɛnninw an tun bɛ minnu kɛ ɲina 22 bɛ tɛmɛ mɔgɔw yɛrɛ ta hali bi ne ye dɔ ɲininka k'an bɛ 22 fête la o ye kalajɛ ko bi ye 22 ya donc c'est vraiment a digira n na mais n tɛ se k'a minɛ n'a ye parce que a ma mɔ a la. Association Malienne pour la promotion de la jeune fille et de la femme bakuruba la AMPJF n'a ɲɛmaa ye Suwadu ye ale nisɔndiyalen ni su ɲɛnamayali la a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila denmisɛnninw ma olu minnu ye siniɲɛsugu ye u ka jamana kanu ka jamana dɔn ani ka jamana taabolo dɔn bawo a ka fɔ la bi denmisɛnw olu de ye sini jamana ɲɛmɔgɔw ye. Bi ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya su ye
jɔnya man di jɔnya tɔgɔ man di bolokɔnɔmɔgɔya man di mɔgɔfɛmɔgɔya man di min ka fisa dɔrɔn fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo juru t'i la i ɲɔgɔn tɛ Mali kan k'i yɛrɛ sɔrɔ maliden 18 bɛɛ kelen dusukun na a bɛɛ hakili la a bɛɛ farikolo la walasa Mali bɛ se ka wuli k'i jɔ nin ye ko min daminɛlen y'a mɛnna an y'a kɛ san o san an b'a kɛ dugu 10 na bi fana bɛ ka kɛ 10 na an bɛ k'a fêter an bɛ k'a kɛ yan fana ni sotiba muso an b'u fo an bɛ sotiba cɛw fo ne ye cɛ dɔw ye bi u ye 50 bɔ k'a di anw ma k'a ko k'a bɛ nin tulonkɛ kɛ k'a diyara an ye k'an bɛ fɛ k'i dɛmɛ ko k'aw dɛmɛ cogo di présidente nga b'i dɛmɛ cogo di a ye 50 bɔ k'a di a bonyana n hakili ma dɔw ye kuranw di dɔw ye sigilanw di muso dɔw ye tobili k'u ka so ka na n'a ye yɛrɛma hɔrɔnya ka di an ka to an ka kɛ hɔrɔn ye mɔgɔ si t'an bɔ in na français t'an bɔ in na siniwaati n'an bɔ nin degun na irisi t'an bɔ in na ivoirien t'an bɔ a la fosi f'an ka k'an yɛrɛ ye dɔrɔn ka k'an yɛrɛ fɛ an yɛrɛ de bɛ se k'an yɛrɛ bɔ in na wa hali a man gɛlɛn n'an y'an yɛrɛ kanu ka malidenya kanu dɔrɔn an bɛ tila maa min kɛra nin paara in n'o ye Nanpeyi Sajo ye n'ale ye an ka dɔnko ni seko tigilamɔgɔ ye min dɔnnen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ale ye foli ni barikada ta ka ɲɛsin sotiba musow ma u kɛlen kɔ k'ale suganti jango ale bɛ se ka kɛ nin koba in denfa ye cogo min na a tilara ka layidu ta u ye ko ni Ala sɔnna a ma ale na kɛ nin ko denfa ye fo ka taa fɔ min kɛra bon hakilina min bɛ na n content kojugu parce que Mali ko de don ne yɛrɛ ye malien ye puis fierté de ne la k'a fɔ ko ne malien ye donc k'a fɔ malien bɛɛ lajɛlen 22 septembre an ka fête de fête de liberté de don an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta donc vraiment malien bɛɛ de ka kan ka nin fêter parce que jɔnya tile ma k'anw ɲɛna mais a kɛra minnu ɲɛna vraiment ils ont vraiment souffert donc ni Ala y'a yira anw na anw bɛnna ni yɛrɛma hɔrɔnya tile moi je pense que n'o fête sera u ka kan ka fêter fo diɲɛ bɛɛ k'a dɔn ko bɛ ka fêter donc o de y'a to ne sɔnna parrainage ma et puis n sɔnna parrainage ma à vie ni Ala na kira sɔnna don na 22 nataw fana la an bɛna fête duman kɛ min bɛ diya ka tɛmɛ nin fana kan welekan min bɛ n bolo k'a fɔ malien ye o de ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que Mali ka taa ɲɛ malien tout court an ka hakilina ye k'a fɔ sani an ka kɛ kɔrɔbɔrɔ ye an ka kɛ bobo ye an ka kɛ miyanka ye an ka kɛ jeli ye an ka kɛ hɔrɔn ye an ye malien de ye fɔlɔ o de la a bɛ fɔ ko malien tout court o kuma kana Sohabu ka wele jaabi k'a yira la k'a fɔ an bɛɛ ye kelen ye anw ka an ye maliden dɔrɔn de ye o tɛ dala kuma ye fɛn don fɛn min waliyalen don an ka baara bɛɛ la flambeau o tasuma mɛnɛw tɔnw ni fɔli dumanw ye olu kɛra ka nin kulo in kuncɛ nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ ka sɔrɔ ka layidu ta ɲɔgɔn ye k'an bɛn k'o boloda ni Ala sɔnna ma san nata ka sangani ta ko filanan ye n'an bɔra Bamakɔ sotibakaw fɛ an b'an kunda Banaba cercle kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commune rural n'o ye Tuba ye n'a bɛ Banaba cercle kɔnɔ Kulikoro mara la olu fana ma to kɛrɛfɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli hukumu kɔnɔna na u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kulonba kulabɛn min senfɛ u ye ladilikanw caman bilasiraliw hakilijagabow min bɛ se ka Mali jamana lataa ɲɛ cogo min na u jɛra k'o baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ an ka maa minnu kɛra nin ko sera ka taa Banaba Alamidu Badeni a n'a ka jatala Fuseni Keita u ye min sɔrɔ ka bɔ Banaba an ka jɛ k'a ɲɛmadɔ fɛ Septembre kalo tile 22 o ye Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya seli don ye mun n'a ɲaɲali bɛ kɛ jamana fan bɛɛ Tuba denmisɛnninw ma sɔn ka to kɔ o don ɲɛnɛmayali la mun n'a baaraw bɛɛ daminɛna ni jamana jɔnjɔn la yɛlɛli ye waleɲumandɔn foli kɛlen kɔ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma Tuba mairilakaw ye bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin sigida dɔw ma sigida wɔɔrɔ minnu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ l'impôt sarali la ni lampadaire tali ye ka d'u ma. Salon jeunesse ye 22 septembre organisé vraiment a kɛra limeriba an ka commune kɔnɔ u y'a programme ɲinan fana alhamdulillah an dugawu kɛ ko Ala ka ɲinan ta yira an na Ala y'a yira an na an b'Ala fo k'a barikada an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn mairie a n'a ka conseil fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan ni min ma y'a sɔrɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ani mairie baarakɛlaw minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'an wulila yɔrɔ o yɔrɔ an ka mairie baarakɛlaw bɛ wuli an nɔfɛ su ani tile baarajigi heure 10 na vraiment nin kɛnɛ y'u foli kɛnɛ
ni y'a san 59 ye Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta tasibila kɛra honorable Mahamadou Lamine Wage fɛ n'ale ye banaba wasaden ka ɲɛsin jamana dɔw ma kunu ko minnu y'u jɔyɔrɔ fincɛ ani musow la yaasa jamana ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ni ka tilan tun ka tuba denmisɛnninlakanw wele u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara. An bɛ min fɔ ka fara o kan o ye ladilikan de ye. Jamana in bi cogo min na an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ mais gɛlɛya Ala ye nɔgɔya da cogo min na a ye gɛlɛya da ten mais ni gɛlɛya nana a ka ca Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ka kɛ kelen ye gɛlɛya in bɛ se ka wuli gɛlɛya in pour que a ka wuli an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ parti ko t'a la fɛn ko t'a la an k'an ka jamana ɲini k'a sɔrɔ ni jamana sɔrɔla waati min na min ye fanga ɲini ye bɛɛ k'a ɲini ni min y'a sɔrɔ bɛɛ ka jɛ k'o dɛmɛ pour que min ye jamana ye a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na. Tuba 22 septembre nisɔndiya kɛnɛ kan association Tuba Digakane o bolofara mun bɛ Bamako o ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin association Tuba Digakane ma Tuba dugu kɔnɔ ni baarakɛminɛnw dili ye u ma i n'a fɔ buruwɛti n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. O association kelen mun bɛ Tuba yiriwa ko fɔ o ye ja dɔ yira maaw la n'o bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔli ko fɔ n'a dugukolo dira dugutigilakanw fɛ. Tuba sous-préfet kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira dugu ɲɛta la a ye dugudenw wele ka na hali san bɛn ani kelenya mɔ cogo min na caman bɛ se fara dugu yiriwa kan. N'an ye jateminɛ kɛ n'i ye indépendance ta k'a lajɛ ɲɛ bɛ jama min na an bɛ nin fɛti nin an b'a bila jama ka dalajɛli hukumu kɔnɔna la mais n'an y'a bila o kɔnɔ an bɛ sigi k'a bila tasibila o hukumu kɔnɔna la parce que n'i y'a ye ko bi sera kunu musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw olu de ye u fasa fili walasa bi don a bɛ se ka ɲɛnamaya an ka jamana a bɛ se ka bɔ jɔnya juru la an k'an yɛrɛ sɔrɔ donc ni o don sera a ka kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin o mɔgɔkɔrɔw ma. Ɲɛnajɛ sugu caman kun bɛ Tuba ka ni 22 septembre seli kɛnɛ kan i n'a fɔ karatekɛlaw académie étoile du Mande balontanlaw an ka laadaladɔnsenw ani ɲɛnajɛ caman wɛrɛ. 22 septembre sɔgɔmada fɛ Banaba donantan terrain kɔnɔ jamana jɔnjɔn yɛlɛla finitigilakanw fɛ ni honorable Mahamadou Lamine Wage kun b'a kɛnɛ kan ani Banaba maaba caman n'o ye dugutigi maire ani préfet ye. Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60nan seli Ala k'u don an bɛɛ gɛrɛsigɛ la. Amina yarabi n'an bɔra Banamba an b'an kunda Jalakɔrɔ kan. Jalakɔrɔ olu fana ka tɔn min bɛ n'an b'a wele ko association Kanu olu fana ma to kɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli hukumu kɔnɔna na u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan kulakaw fɛ yen nɔ k'u ka nisɔndiya yira min sen fɛ maa caman yira kɛnɛ kɔnɔna na min kɛra karidon septembre kalo tile 22 san 2019 an ka ɲinikɛla Tata Ture a n'a ka jatala Abudulayi Sogodogo olu fana ye min sɔrɔ ka bɔ Jalakɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadɔ fɛ. Jɛkulu min sigilen don n'a tɔgɔ ye association Kanu de ressortissants de Jalakɔrɔ n'o ye Jalakɔrɔ sigida denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye u ma sɔn ka to kɔ Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 59nan ɲaɲani kadara kɔnɔ n'o ye 22 septembre ɲɛnamayali ye u bɔra Jalakɔrɔ n'a dafe dugu misɛnninw bɛɛ lajɛlen na ka fara u ka dugutigibulon ɲɛmayaso kan ni ka na ninkurafiya Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 59nan ɲɛnajɛw ma u bange dugu la ka daminɛ sibiridon su septembre kalo tile 21 kana bila karidon na septembre kalo tile 22 u y'o sugandi ni k'o kɛ seko ani donko kɛnɛ ye u ka dugu kɔnɔ walasa ka yirali kɛ diɲɛmɔgɔw la u danbe kɔrɔw la ni ka fara farikolo ɲɛnajɛ caman kan min sen fɛ Jalakɔrɔ duguden minnu sigilen don Bamako faaba kɔnɔ sebaya dira olu ma ni kelen ani fu ye ka fara o kan kulonkɛ misɛnninw caman kɛra a senfɛ yasa denmisɛnnin minnu n'olu bɛ Jalakɔrɔ sigida la k'olu fɛnɛ nisɔndiya ka sanga ni Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ye a san 59nan. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o ye bi de ye o ye le 22 septembre 2019 donc anw nana Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya de kɛnɛ kan bi Jalakɔrɔ donc an bɛ Jalakɔrɔ ka bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn. An ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. Fɛn o fɛn nana an tɛmɛ fɛ nin ko in na an n'an ka laminiw an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye Jalakɔrɔ tɔgɔya la ka foli di a ɲɛmaa bɛɛ
Bamako yan. Jalakɔrɔ dugutigi a y'a ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kan. A ma dan sɔrɔ waleya min na o ye nin denmisɛnninjɛkulu ninnu faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye bɛn ani kelenya kɔnɔ ka na Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnamaya u bange dugu la bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ. Nka ala y'a kɛ maabaw bɔra ne ɲɛ ɔ ne yɛrɛ ma kɛ maa ni ye bilen o la u ye ɲɔgɔn nɔ min na n'a mɛ ka ɲɛ kelen foyi k'u la fɛn wɛrɛ tɛ n bolo ka d'u ma nka kabini sigira ayiwa u bɛ kɛ ko min na ɲɔgɔn nɔfɛ ka ɲɔgɔn muɲa u denmisɛnnin ma ka sɔrɔ ka sɛnɛ ma dugu tɛ se ka diya ni mun ma ɲɔgɔn muɲa dugu tɛ se ka diya ni mun ma ɲɔgɔn muɲa ga tɛ se ka diya ni mun ma ɲɔgɔn muɲa jamana tɛ se ka diya ni mun ma ɲɔgɔn muɲa o kosɔn a ye maa kɛ dana kelen foli ye nana ka n'o k'u la u ni ce ala ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ala k'u kanbɛn ala k'u k'a fɔ ɲɔgɔn kɔ ala ka barika d'u rɔ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in senfɛ miniti kelen tasibila kɛra ka ɲɛsin banbagatɔw ma minnu y'an kɔ daliba masa ka hinɛ la yaasa badabada dali ala ka se k'o nɔgɔya u ye. Ali bi an b'i to Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli hukumu kɔnɔna na an bɛ segin ka na an fɛ faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida sabanan Bamakɔ wolofɔbugu bolibanakaw fɛ olu musolakaw fana ma to kɔ baw u fana jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kulon k'o labɛn min sɛbɛkɔrɔ jara kosɛbɛ sabula maaba caman yera kɛnɛ kɔnɔna na politigimɔgɔ ani ladalamɔgɔ ka fara an ka sigida ɲɛmɔgɔw olu caman yera kɛnɛ kɔnɔna na kana musolaka ninnu kana u dɛmɛ k'u ka kulonjaw bolo abila kale Mariétou Diallo fɛ an ka ɲamada ka sɔrɔ lo fɛ. 22 septembre san 1960 22 septembre san 2019 an ka ba Maliba ye san 59 sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna la association bɛn ka di musow u ye ɲɛnajɛ belebele sigi sen kan wolofɔbugu bolibana dugutigi ka da la walasa k'u ka nisɔndiya yira ka bɛn ni an ka jamana ka sanyɛlɛma seli ye maa min ye kɛnɛ denfaya jigi fa o ye Dara Keita ye a y'a yira k'a fɔ ala ni nin muso ninnu ka cɛsiri u mana wuli su ani tile ale b'u kɔ k'u kɔkɔrɔma don o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen monsieur le maire ye bɛɛ lajɛlen fo ni ka musow barikada a y'a yira k'a fɔ muso de bɛ du bɔ nɔgɔ la muso de bɛ sigida bɔ nɔgɔ la ni sigida bɔra nɔgɔ la jamana bɛ taa ɲɛ a y'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔ belebele bɛ musow la. Ne bɛ mun ɲini aw fɛ a ye ɲɔgɔn ye caya a ye ko kumaw to yen hali minnu t'aw fɛ a ye t'u nɔfɛ a ye k'u fara aw kan a ye ɲɔgɔn minɛ ne tɛ dɛ anw bɛ na anw bɛ taa commandant don o commandant tɛ an se ye min an b'o kɛ donc n bɛ mun fɔ aw ye donc a ye ɲɔgɔn minɛ bɛn bɛ se ka ko bɛɛ dilan bɛn bɛ se ka ko bɛɛ ɲɛ mɔgɔ ye mɔgɔw bɛ ka fɔ n bɛ nin d'i ma mun bɛ an ŋaniya la an b'o to an kɔnɔ mais n'aw kɔni ye ɲɔgɔn minɛ taalen ɲɛfɛ an bɛ kalo 3 sɔrɔ ka don janvier kɔnɔ yɔrɔ min na a tɛ fɔ da la dɛ a bɛ ye ɲɛ la. 20 septembre ye fɛn maliyɛn bɛɛ ka kan ka k'i ka jamana fɛ donc musow ka laɲini kɛ commandant ka don jigi kɔrɔ ko ka 20 septembre ɲɛnamaya o bɛ faso kanu de ko fɔ an bɛ ala deli nin ka k'a fɔlɔ ye nin kana k'a laban ye donc san o san an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka 20 septembre fêter daha ka k'a ɲɛmɔgɔ ye donc an bɛ ala deli o la donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn voilà merci beaucoup récépissé ko o layidu taara o bɛ sɔrɔ. San o san association bɛn ka di musow bɛ nin kɛnɛ in sigi sen kan walasa ka 22 septembre fêter hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Yani an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw kun cɛ an bɛ munumunu salo kɛ diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen na min sɔrɔla yen nɔ Musa Fɔnba bɛna o lase aw ma. Algérie jamana kɔnɔ jamana ɲamakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika dɔgɔkɛ Saïd Bouteflika bi bɔ ka jɔ kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ka sabu kɛ a jiramɛ k'a fɔ don min na wuli ka jɔ bi kɛ Algérie ka denw fɛ ka jira k'a fɔ a kɔrɔkɛ ka fanga sira ban ye k'a ye ɲɔgɔnye dɔw kɛ ni surasi ɲɛma dɔw ye surasiya ɲɛmaba kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ a kɔrɔkɛ ka jigi ka bɔ fanga na ko kumana k'a tun b'a fɛ ka bɛnbɛn tigɛ jamana kama ani maa fila minɛ bɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma n'a ka danga Mohamed Mediane n'u k'a ma ko Tufika ni Bashira Atman Tartag seereya dɔw fɛnɛ y'a yira avril kalo tile 30 k'a fɔ a tun b'a fɛ ka labɛn dɔw kɛ k'a kɔrɔkɛ ka fanga kisi cogo ɲini surasiya ɲɛmaaba dɔ ko général Khaled Nezar minisiri kɔrɔ don min kun bɛ surasiya kunna ale y'o seereya di k'a fɔ a sera ale mɔ yɛrɛ k'a fɔ a b'a fɛ ni ka yɛlɛma don jamana taabolo la nisɔngoya taamaw minnu bolodalen kun don ka ɲɛsin a kɔrɔkɛ mɔ fanga na k'olu bali wa k'a kun kɛn kun bɛ ka labɛn dɔ kɛ surasiya ɲɛmaaba général Ahmed Gaïdé Salla kamo o min kɛn kun bɛ ka wele da a kɔrɔkɛ mɔ k'a ka jigi ka bɔ fanga na k'a kun b'a fɛ ni k'o fɛnɛ minɛ k'o lasago.
o Algérie jamana kele kono jateminaw na meni aye ka fo wuli ka jobambali min be sina abi songa ke sababu ye ka Algérie jamana siga sin zabara kono nafolo ko ta fafe Algérie jamana bi barake ni nafolo minye o te ka se ka boli ke bli aka wari mini dollar bi fale nyona wele ya babe ka do o wari fale njugo la ka sabuke nafolo bi do aka nafa soro sira o mino na olu te ka labara jogo la bli jagada dina minu me Algérie do holo ka ni olu be ka barake Algérie kono olu chama be ku bolo kuru u be ka sira nafolo la boli bala barisabu ka daka jamana be lombo lamba la mata kunje jogo do ni yifarati ki ka nafolo do dado fe alaba kanana ke imo kokuya ni kongo njwai jagada do sirambo nye jenselege nani wariso ba Fonds monétaire international FMI yere ya ka jatu bo ku bi Algérie jamana kungan ka fo ko be ka ta jogo mina u boloti delegase wari memo donde meno na ku laba bolo bina se umo donde meno na Algérie jamana ka nafolo kumba bo juru kelengunde ala nga kabini wuli ka jo indamene na ko ubira ka jo wa kone Algérie jamana mi farati abisongi bolo mono bo jenselege nani wariso ba unofe ka juru ta ka se ka bara do uke fengele mi mise ka kishi omo fona ya laje ka dobo jamana musaka ula odunde hakili na nyumanyi jango politiki mabulo ni ya kebe jamana de umbi blaila barsabu kadaka ugo femi ma ko mesure d'austérité fen jamambe ko lubi nyaka teme oluka kama yake uluko maudelile fedo nana masumane soroli la niki bina ubali ola ubilaba ka jarawile ka blaila Fonds monétaire international ya iraka fo Algérie jamana lababi bulu mono bo jenselege nani wariso inofe Burundi ma nyemo Pierre Nkurunziza naka fanga ya kanisa ku ya jira chrétien ya nyemo la dimashi ka sabu ke ko chrétien ya nyemo église la ubeka kaminu vo ko jamana tikandu Pierre Nkurunziza ka korosigi mi wile ko wile nyamtiwe ale danigele ke ka fo akuma se mesa chrétien dina nyemo Burundi jamana kono uku joyoro do ukadon ka fo chrétien dina nyema ka barate jamana tiye wale kele jamana tikamboy ko wa ko ni yela daye jamana kundigisigi nyakoro kuma ko chrétien ya nyemo debeni na nyona duguchi kuma ubuda kwa sembe dabla yeti chrétien nyemo ya ajira ka fo san 2020 jamana kundigisigi kalatai kerengere nyana amekalu jamana nyema Pierre Nkurunziza kele ko fe gamba nzabake ko nga ko lu nyebala ko be kata chogomi mingera san 2015 ko kele de bisonga Burundi jamana soro ko demizene jakulu do be ka bone bambla du manana masumane nguna wode mabbe Pierre Nkurunziza ka fanga nyini do CNDD FDD mo o demizene nde jakulu were ye jakulu mi mole ko inbunera kure Pierre Nkurunziza ka demizene ndo minu ngeme ku yereke polisi yebi kabini do mi Pierre Nkurunziza ya jira ka fami mandan zabana ke e mao mama jieni aye ni kungishira polisi la ka utoromo ikundigishi demisani nunu ndoromo ni oye inbunera kure o korofo mi mbora chrétien ya nyema uda o de mabbe Pierre Nkurunziza na ka fanga mo nu keme ka jira ka foko chrétien ya dine nyema utake me jamana ti wale kele jamana ti kanvoy Kenyere demene ke jakulu mi mekene ya binaku kako ONG Médecins Sans Frontières ndene aya yira ka fo jiensele genani to ma Nations Unies bolo fara mi nyeshine do kene ya komo Organisation Mondiale de la Santé OMS ebola bana kelele la kuteka ka chuko ya ufamu Kongo Kinshasa jamana kono fura mi wile ko vaccin nabi ma kishi ebola bana mu uteka sega labolike Kongo Kinshasa jamana kono ko munde kele me ku bla fura indogo ni labara lila Kongo Kinshasa ba wanna kunye bana bato fura kelidi korofo imene jiensele genani to ma Nations Unies bolo fara fe no OMS o ya yira ka fo kuma nyeni kuma nangi do foy olu te ka fura indogo ni labara wa olu ni Kongo Kinshasa ma nyemo be ka barake bara chugo nyumala ko Kongo Kinshasa ma nyemo bise ko shereya nga Médecins Sans Frontières ya yira ka fo yoro chama mbe ebola bana be yoro omenuna fura no ye vaccin ateka seka labolike yi ode ya to olu be ku yera nyininga wa ka fo fana ko fura indanya fene do ko te bawo olu be kuna foni kalama ka fo yoro mi nyeshime fura indlali mo ni o ye merki o nambe vaccin ba keme flani binani ani duru be bla Kongo Kinshasa jamana ka boloka mi ndemena OMS ka bolokono wakalu tan nzegi natawla furai no ye vaccin ba keme woro ni biduru wore fene kan ka labla Kongo Kinshasa ye halibi OMS ka boloka Kenya ka ufe kalanzo do bira demesanunga kama wolonvla mbone anina sokombada nege Kenya wolonvla kuma asoro demesanu yarudu na kalanzo kono kaba ma wolonvla mbone na anina ma biduru ani ma wolonvla olu ladambe banadla ka lapitanizola ko ingele Kenya tikilamaw ani Kenyere demenike jakulu mimbole ko kuraruji olu kumbe ku so nyenenina tolu ni nyonje kaseka kalande mbo de wu kono
diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies jabala la n'o ye New York ye Ameriki duguba. diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres kɛmɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka sanga ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli koɲɛw ye. nka Antonio Guterres diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛma a ka laɲini ye fɛn min ye diɲɛma ka fara ɲɔgɔn kan ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ gaziw minnu bɛ fili n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka dugukolo in lanɔgɔ yanni san dancɛ kɛmɛ sara la ka 45 bɛɛ bin ka bɔ a la san 2050 a ka kɛ yɛrɛ gazi kuru yɛrɛ kana fili bilen o y'a ka laɲini ye. nka farafina jamanaw ta fa o de kɛn bɛ ka maa caman kɔnɔ gwa bawo maa bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ cɛni bonyana yɔrɔ min na o ye farafina gun ye wa farafina jamanaw ka cɛni tɛ. diɲɛ seleke naani setigi jamanaw de ka cɛni de do o sisikuru de nani yɛrɛ sɔrɔ farafina kɔnɔ ni ka farafina lanɔgɔ. jiko kɛn bɛ cunjunen ye ja kɛn bɛ kɔtigɛbali ye bana juguw bɛ ka maaw sɔrɔ fa bɛɛ fɛ. o kumana nafolo dɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'o bila farafina ka bolo kan min bɛ se ka to cɛniw minnu y'a sɔrɔ olu cɛniw ka se ka dilan n'o nafolo ye. nka fa kelen fɛnɛ fɛ farafina jamana caman de fɛnɛ bɛ wuli ka jɔ la bi min bɛ se ka to u fɛnɛ bɛ kɛ setigi jamana baw ye don nataw la. farafina jamanaw ka setigiya a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sisikurubaw ma fili u fɛ mansinbaw labaaratɔ wa. fɛɛrɛ ye tile min ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka kuran di kuran min ti gazi kuru fili a ti sisikuru fili o na se ka farafina jamanaw bɔ u ka ɲɛta saraw sabatili la wa. ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw ye minnu kan ka jaabi. nka yan'o cɛ Antonio Guterres diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛma a ye a lajɛ diɲɛ seleke naani warisoba 24 ɲɔgɔn na olu ka fara ɲɔgɔn kan ka nafolo dɔ bɔ k'o bila farafina jamanaw ka bolo kan. o diɲɛ seleke naani warisoba 24 ninnu Antonio Guterres y'a yira k'a fɔ dimanche septembre kalo tile 22 olu y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyari 1000 u bɛn'o dɔ don baarabolodalenw da fɛ farafina jamanaw kɔnɔ ka se k'u ka sɔrɔw yiriwa don nataw la. o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmɛ so fɛ k'a lasaw ma ka sangani ni kuma ye. an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen tun bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni sɔrɔlen la. aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma ni kɛnɛ kelen kɔnɔ.